Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba aw minnu bɛ ka an lamɛn nin wagati in na ka jira k'a fɔ kunnafoni gafew lakali waati sera limanaw ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don ka daminɛ dɔgɔkun mana daminɛ ka ban ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna kunnafoni dilaw fɛ limanaw a kun ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jamana kunnafoni sɔrɔ u sigiyɔrɔ la ayiwa anw ta ye k'a lakale k'a bamayɛlɛma bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kuma ni an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ don an bɛ dugawu de kɛ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma bi ye septembre kalo ale ye tile 4 ye san 2023 limanaw gafew bɔra minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali ko la sirène ale b'an bolo kɔrɔ min ye les échos welewele ye ale bɛ yan nɔ min ye nouvelle horizon ale fana bɛ yan ni fasidi sɛbɛn la preuve limanaw ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama kuma an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila gafe fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ o lakale o ye fasidi sɛbɛn l'essor ale ye jamana ka fasiri ye limanaw a kumana a y'a yira k'a fɔ Mali finitigiw dɔ farala u hakɛ kan sabu ni jateminɛ kɛ kalanso min bɛ yen n'u k'a ma ko EMIA EMIA a jala k'a fɔ a kalandenw ayiwa nin y'a bɔko 45nan de y'a kalandenw ni u k'a ma ko école militaire inter armes bakurunba la EMIA juma tɛmɛnen a jala k'a fɔ kalanden 235 ɲɔgɔn na minnu bɛ yen n'olu ye finitigi ɲɛmɔgɔw ye officiers don limanaw ko ninnu kɔni labɛnna ayiwa minnu bɛna jamana ayiwa layidu min ni o dira ka jamana lakana ko ninnu bɛna layidu in u bɛna don a da fɛ ni jateminɛ kɛ limanaw ni kalanden kuraw don finitigi ɲɛmɔgɔw don ayiwa ko u ka ayiwa denfa Ala ma hinɛ maa min fana n'a ye jɔyɔrɔ